Tibate namu maa mana to ka I jugu a ka fini ye I ɲi kana wajabate I bi jɔrɔ hali n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Siku Ba Siku ko kɔ wajabate I b'a kalama a bi waati bɔ Mali kɔni ye ŋaniya kɛ ni ka welewele da kɛ Faransi ka wele bugɔ jɛnne k'a ka kɛwale jugu ani tamasiyɛ jugu min bi Faransi nɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma wajabate k'a dɔn Faransi ko nin bana de kolokoto a n'a dɛmɛbaw ani Faransi lafasabaw u kɛlen bɛ ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin kuma in yɛrɛ de kana fɔ bilen a bɔ kuma in ka dansira la sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye Nations Unies secrétaire général min do ko Antonio Guterres wajabate I k'a dɔn Mali ka nin ɲinini min dara k'a sɛgɛrɛ hali n'a banden nka bannen do k'i tile fali kan sabula kɔrɔfɔ ni kɔrɔfɔ minnu bara ka kɛ wajabate k'a dɔn kɔrɔfɔ jɛlen do ɲɛ gɛn wajabate k'a dɔn de kɛra tile fila in na I k'a dɔn Nations Unies a ka bulon fɔlɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Mali kɔni y'a jira Faransi bi janfan juguba de la Faransi kɔni bɛ dɛmɛ juguba kan ka kɛ Mali juguw ma hali Bamaji wale in deli ka ji di ni ka bolo fara caya wajabate k'a dɔn Faransi ka dɛmɛ do sabula ayiwa min ye Faransi ye a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kun tɛ dɔwɛrɛ ka Mali dakolondi k'a filenkolondi u sago bi sɔrɔ Faransikaw ka ciden min bɛ kɛnɛ kan I k'a dɔn o fana kumana a y'a jira Mali ka nin kuma in I k'a dɔn kalakara turu kuma in ka koyi olu de Mali dɛmɛ Bamaja wale daminɛni I k'a dɔn olu yɛrɛ ka sɔrɔ a se maa 50 ni kɔ de tora nin jahaden na olu bi Mali ka cogo di bɛnkanw ni bɛnkan minnu bi Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sago kɛra caman kunna o yɛrɛ de kɛra sababu ye k'a dɔn danga sigi hali olu ka baara caman bɛ yen o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la Ablaye Diop ko ni kuma nin kuma in fɔ ne kun di jaabi nka jaabi o jakora ma ni maa ko I ma karisa ye nin kɛ a dalu bɛ n bolo a fɛlɛ bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ n bolo I b'a fɔ a bɔ ka jira n na a bɔ ka jira n na kuma t'o kɔfɛ a ko I k'a dɔn o kuma Faransi k'a fɔ tani nzɔn na u ka don gundo soni kɔnɔ hali n'a ma jira diɲɛ bɛɛ la Faransi ye janfan ni janfan min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo wajabate k'a dɔn ka bali ka na suru Mali kɔnɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye sɛgɛsɛgɛli ani dogo ni dogo Mali bɔra o kalama ka marifaw walima balo k'olu jigi ka taa di Bamajuw ma kungokolo kɔnɔ Mali b'o kalama wa a dalu jɔnjɔn yɛrɛ de bɛ Mali bolo koyi Faransi ka sɔn dɔrɔn an ka sigi kɛnɛ kelen kan dalu ni dalu minnu bɛ u bɛ taa jira wajabate a ko I k'a dɔn ko in bɛ danga min n'a gɛlɛyara sabula maa kun di da la dugukolo yɛrɛ sanfɛ k'a fɔ farafin jamana janko fantan jamana min bɛ se k'i jɔ Faransi ɲɛ ta kɛnɛkolojala ka kangara ni ka tiɲɛjala fɔ walima k'a jiraminɛ ɲɛ kan a ko nin ko in a na sɛbɛn tariki la nin ko in a na lakali tariki la sabula wulikajɔ ni jateminɛw bi sɔnna min ye an ka minisiri min bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ minisiri Diop wajabate k'a dɔn a ma tɔtɔ la sabula dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don a bolo wajabate k'a dɔn Faransi bɛ se ka ɲɛngɛ cogo min na walima ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na o dalu bɛɛ lajɛlen b'a bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona o bɛ kɛ l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Masiri Diop karamɔgɔ daba tungara min ye kunu Gawukaw fɛ a ko Bamancia wale u ye dagaba lamaga tuguni sɛbɛnnikɛlaw ko karamɔgɔ daba tungara min ye pɔn wabariya ale bɛ Gawo ale donda la n'i ye jateminɛ kɛ ni Gawo dugukɔnɔna cɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔnko a ko sigikafɔ baara min kɛra Alger ni ka na jɛlatigɛ Bamako yan karamɔgɔ daba tungara maa minnu tun kɛn bɛ ka marifa ta ni k'u fɛla k'o yira I b'a ye k'a fɔ tɔn dɔ bɛ yen karamɔgɔ daba tungara n'ale yɛrɛ fana tigɛ bɛ tigɛnɔbila in na u ye pɔn dawolo kɔni kɔlɔsili u y'o di olu ma sɛbɛnnikɛla ko min ye o mouvement ye u ni jamana an bɛ hakilina kelen na min ye sigikafɔ o baara min kɛra karamɔgɔ daba tungara ka hakilinaw b'a kɔnɔ Bamanciw de filɛ nin ka wuli kunu ni ka taa firin ka k'u kan sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye kunu wulada funteni waati a ko min ye nin mouvement ye n'o ye autodéfense ye karamɔgɔ daba tungara u ka cɛdun n'u ka kalasini sigilen bɛ npɔn a jiginda la ka taa bila a yɛlɛnda maa o maa n'o de bɛ yɛlɛn k'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima janko fɛnjugu o kana don Gawo dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkɛrɛw ma sɔn kɛrɛw kan o jɔyɔrɔ din bɛ olu ma a ko n'i ye commune lajɛ
n'o ye commune de Guzuwe o bɛ Gawo ale serigeri kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun baara in a bɛɛ lajɛlen taara ka yen sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu nana a na kɛ min ye bamanci kule minnu dɔɔnin bɛɛ n'o ye GSM ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o kuma i b'a ye k'a fɔ walima EGS i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ fura kɔnɔ a ko ni tiɲɛni jugu fɛn fɛn kɛra ye karamɔgɔ dɔ b'a tun marakala zone tɛ fila ye ni GSM tɛ min ye EGS ye a na kulu fana ye sabu min ye Yad Agale Amadou Kufa karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka taa bila Algérie o bolo bamanci kulew la olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka mugu jugu ka ta ka shuru maaw kan u ma min u ma bɔn a ko maa wɛrɛ fana don bɛ kɛlɛ la n'o ye dɔrɔgu feerelabaw ye marifa feerelaw min ye wari yuruguyurugukɛlaw olu fana bɛ fura kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun maa t'a dɔn bilen cɛncɛn kan yɛrɛ min ye min ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ n'i ka hakilina wa bɛɛ ni i kunkilenna a ko min kɔni ye ni autodéfense ye karamɔgɔ dɔ b'a tun tiɲɛni mun taara k'u sɛgɛrɛ a tiɲɛni barika bɔra fo ka dama tɛmɛ sabu ka maa 7 o tora marifa sisi la karamɔgɔ dɔ b'a tun marifa minnu tun b'u bolo ani marifa kisɛ u y'a bɛɛ saloni ka taa n'a ye a ko dɔrɔn tɛ dɛ u ka pɔsi minɛn o minɛn tun bɛ yen u ye ta don a bɛɛ la karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye maa dɔw fana bɛ yen u y'olu salu nɔfɛ ka taa sabu kɛlɛ bannen ka ban u y'u ka jatedenw kɛ o tuma maa min y'u ka cɛdenw jɛ a dagosi bonyara dɔw yɛrɛ ko a na kɛ ni kɛlɛ ɲɛsiranya la kɛlɛkɛcɛ dɔw bolila ni ka t'u ɲɛma dogo fan wɛrɛ fɛ nka k'a daminɛ kunun na fo ka taa fɔ ko sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn tuma min na karamɔgɔ dɔ b'a tun majɛ caman bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Masire Diop ye a ko min ye Mali armée karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛlen ka kibaruya mɛn o ye wulikajɔ kɛ min ye karangedaw ye ka se k'o sɔgɔ pankuru ye wulikajɔ kɛ ni ka munumunu salo boloda maa mun ye nin tiɲɛni jugu in ta ni ka autodéfense sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun hali bi tigɛmadu kan fɔlɔ sigi kɛra ka se ka ɲininkali de kɛ maa fana min kana bɔ n'a ye ni ka revendiquer nka mana tigɛ dawo da la Masire Diop ko GSM ani EGS a tɛna bɔ olu kun abada o kuma min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ko hali bi a ma suma dɛ ko don o don gasila ko dɔ bɛ ta ka dɔ sɛgɛrɛ ko Gawo yɛrɛ kɔnɔ bi karamɔgɔ dɔ b'a tun tile ti bɔ fo ka taa tile bi n'i ma marifa de kunkan mɛn i b'a fɔ ko tigɛra tulon kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛnni don Bajabate naamu npogotigini ka dakojuguya ye tiɲɛ ye nka a ka lɛnpɛ bɛ ayiwa i k'a dɔn kala ka senkɔrɔla la bolo ser'o ma Bajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma canard déjeuner Bajabate sɛbɛnfura in i k'a dɔn nin y'a bolo ko siɲɛ 1000 ani siɲɛ 19 ye fasiri kɛba i k'a dɔn kunnafonidila a tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye fasiriba bi kɔ Bajabate a ko i k'a dɔn kutumu kelen a n'o kadiri kelen kɔnɔ lakana bolo kan jamana yɛrɛ bi kisi ka tanga cogo min Bajabate i k'a dɔn o de la armée Mali sa kalo 12 Bajabate k'a dɔn u bi wuli ka jɔ la tile 2 in na u ye saloni ni sasali min kɛ Bajabate sabula a kun fɔra ko civil 53 min dora i k'a dɔn hali bi o kɔlɔlɔ ni k'a ɲɛɲini k'a daminɛ dugu min n'u k'a ma ko Guni Habe n'o bɛ Bajangara mara la Bajabate Moti n'a Lamini u ye nin bɛɛ lajɛlen de salo min ye Bamaji cɛ 41 Bajabate k'a dɔn o ɲɛnama minɛna ni k'u ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni in kɔni a jɛlen don cɛ 41 Bajabate k'u ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sɛgɛsɛgɛli de don sɛgɛsɛgɛli min dara ka ɲɛsin faaliba kule dɔ kɛra maa 53 civiliw ma min kɔni ayiwa waati la f'u kun y'an nkalon yɛrɛ tigɛ koyi ka taa da armée na a ɲɛna dɔn Bajabate k'a dɔn n'a ma saloli kɛ ka ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na a ɲɛ tɛ dɔn kunnafoni in sɔrɔla colonel Solomani Dambɛlɛ ale min ye directeur ye min ye sɔrɔsiw ka kunnafoni diso ale de y'o ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ min ye octobre kalo tile 3 ye ka n'a bila tile 5 la Bajabate k'a dɔn patrouille ba dɔ wulila minnu kɔni bara ka saloli kɛ u bɛ saloli kɛ cogo min ye bɔli ye sanfɛla la n'o ye mugu ni kisɛ u fana bɛ suru sanfɛ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ minnu n'u k'a ma ko Cemaba ani Bamada olu bɛ ɲɔnɔ mara la Bajabate k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛ kulu do kuma k'olu de nɔbɔ somungele du la minnu ka bingani wale ani jatigɛ wale barika bonyana kosɛbɛ ka ɲɛsin civiliw ma u sominen do ni ngolu nɔbɔ sa o de nɔbɔli senfɛ Bajabate i k'a dɔn terroriste cɛ 31 i k'a dɔn u ye tɛgɛ daw kan gami o fanfɛlaw la damako ma koyi Bajabate k'a dɔn dakabana mina caman de kun b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen jeni ni ka tasuma bila u la Bajabate o tɛmɛnen kɔfɛ marifa girimanbaw
ani awamugu jugu o caman minnu kun b'u bolo u ye tabla ni bɛɛ lajɛlen ka ni ɲɛ ka cɛ 30 ani 1 ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ma ban sabula u nana wuli ka jɔ bolo tuguni ka sasali kɛ min ye sofara ye Wajabate k'a don u taara bɔ cɛ 30 ani 3 kan u bamanju sɛgɛsɛgɛli kun y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔ ni jateminɛ bɛ sen na i k'a dɔn nin bamanji jɛrɛjɛkuluw ka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ o fana lamini na Wajabate i k'a dɔn maa 10 ani 5 bamanji cɛjugu a farimanba minnu tɔgɔ yɛrɛ bɛ bolola diɲɛsɛngina ni jamana bɛɛ lajɛlen la n'u ɲininen kun don k'a fɔ u kan ka ɲini k'u faa walima k'u minɛ u y'o 15 ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni na min ye an ka sɔrɔdasokuluw ye u bɛ wuli ka jɔ la wuli ka jɔ minnu ni o taara octobre tile fɔlɔ Wajabate k'a don u ka munumunu salo senfɛ mobili 100 ani mobili 60 civil mobili Wajabate bingɛrɛw de ka n'u ma min jeni Wajabate k'a don u bɛ tasuma bila o la walima k'o kɔnɔmaw faa sɛbɛnnikɛla ko o damanda min kɛra da lamini min n'u k'a ma ko fafa i yɛrɛ b'a kalama maa 6 ni tora i k'a dɔn mobili 4 min jenina o waati kɔnɔ Wajabate k'a dɔn y'o fana nɔbɔ ni ka t'o mɔnɛ bɔ septembre kalo tile 29 tɛmɛnen na Wajabate an ka sɔrɔdasokulu u ka wuli ka jɔ dugu min ayiwa n'o ye Gangel i k'a dɔn ale bɛ Jɛnɛ mara la min ye Moti i k'a dɔn marabolo kɔnɔna ye Wajabate wuli ka jɔ ni jateminɛw u ni Bamaju nana kari ɲɔgɔn na u ye ayiwa an ka sɔrɔdasi kelen jogina dɔɔni Wajabate nka terroriste u ye ayiwa tabla maa 2 la o yɔrɔnin bɛɛ moto 4 ani ayiwa kurun 1 minnu valen don marifa ni mugu la Wajabate k'a dɔn bugufiyɛ dɔ fana bɛ yen u taara sɔrɔ o fana sɔsɔlen bɛ u ka minɛnw na u ye tableau la k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Danbɛlɛ k'a dɔn a ka fɔ la septembre kalo tile 27 tɛmɛnen a ko wulikajɔ ni kunnafoniw sɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ Bamaju u ka wulikajɔ ni tiɲɛni barika bonyalen bɛ fa dɔ fɛ jaja dagayɔrɔba dɔ b'u bolo Wajabate k'a dɔn minɛn caman dugalen d'u bolo kungokolo kɔnɔ i k'a dɔn u ka maa caman dugalen bɛ yen yɔrɔ min n'o ye Tesiti tilebiyanfan fɛ Wajabate k'a dɔn u taara cɛ 8 daji joli la ni ka tɛgɛ da ayiwa min ye 7 kan sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ nafa bonyana bɛɛ ye minanjugu minnu dugalen kun t'u bolo dɛ Wajabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna ni ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko DIRPA u ka ɲɛmaaba ka kunnafoni di la Wajabate ninnu ye kunnafoni jɔnjɔn ye minnu kɔni sɔrɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ dugu min bɛɛ n'u k'a ma ko awa Guni Habe o fana bɛ Bajangara mara la Moti ayiwa région na Wajabate u ye yen fana salo ni k'a sɛnsɛn a ko nin bamanjɛ wale min juna an ka kabini san 2000 Wajabate a ma fɔ k'a banna dɛ nka an bɛ danga min na an bara ka taa sira min fɛ Wajabate k'a bɛɛ lajɛlen laban bɛ fa k'a ban walima u bɛ jamana in bila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Canard Déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla n'o ye Toguna A Tarawele karamɔgɔ Daba Tunkara a ko gɛlɛya mun bɛ an ka jamana sɛnikaw bolo o ni fanga bɛ sama-samani mun na karamɔgɔ Daba Tunkara ko hali bi cɛw ye ka shɔ bɛ ka da fara n'an ka dɔ k'o ka fara a kan an bɛ camancɛ fanga min na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye minisiri mun ka baara bɛn bɛ min ye sɛnikaw olu la ka kuma ɲɔgɔnya ma karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila an ka foroba baara la i b'a ye k'a fɔ u ni sɛnikaw bɛ ɲɔgɔnna ɲini hakili jumɛn na jamana yɛrɛ kɛmɛ ka kanu an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn kan kelen ma cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara min ye conférence sociale ye janko basigiw bɛ se ka na jamana a bɛ camancɛ fanga la ko dɔw bɛ min tɛ bolo kɔnɔ ni ko i b'a tunun min bolo laban bɛ kari o tuma min kɔni an ka kɛlɛ o min ta mɛ ni ka bamanciw sɛgɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ k'an wakili kɛ kelen ye karamɔgɔ Daba Tunkara janko an ka se ka jamana marabagaw dɛmɛ n'o waatiw tɛmɛna an na tila ka bɛn ni ko tɔw ye sɛbɛnnikɛla ko minisiri mun ye kuma fɔ n'o de Madame Jawara Hawa Paul Diallo ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ min ɲini sɛnɛgalisiw fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma k'u jo don u ka sabali nin waati tɛ fitinɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ waatiw ye nin ye kelenya waati ye nin ye tigɛdiɲɔgɔnmaya waati ye nin ye faso kanuni waati ye o kuma k'a b'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛgalisiw u b'u jo fɛ dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara nka k'u ka sabali maa bɛ se ka k'i jo fɛ ko caman na a bɛ tila ka ɲini fɛ k'i ka sabali sɛbɛnnikɛla ko min ye minisiri n'o ye Madame Jawara Awa Paul Diallo karamɔgɔ Daba Tunkara a ye wele bila Mali foroba baarakɛlaw ma hayi na gɛlɛya minnu bɛ yen tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca bɛɛ lajɛlen ka n'i fɛla fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'o baara
yɛrɛ nun donna dɛnɛn tɛmɛnen min ye an ka cɛmancɛ fanga premier ministre karamɔgɔ dɔ b'a tun min bɛ ka Choguel Kokala Mayiga fulakɛ ko a ko docteur Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn dankɔrɔba a sayi sama kana ni nka n'i da kɛnɛ ka tandara Bɔjabate k'a dɔn fariga o ye latigɛ ye Bɔjabate k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi maa si degelen tɛ jamana kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga k'a segin tɛ ka na sabula duwakun furanjɛ in na jango ntɛnɛn dɛmɛni i k'a dɔn dankɔrɔba yɛrɛ ye kari mobili kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn a ka dɔgɔtɔrɔkɛ ka yamaruya la min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ayiwa min kɔni jamanakuntigi a ka taa foli bila o la o ka so min ye kati ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ fila kɔni ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn kuma min bi fɔ o ye jamanajɔ ani jamana ɲɛtaa ye Choguel Kokala Mayiga maa kolo gɛlɛn don Bɔjabate nka fariga kɔni o n'a waati don a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ Bɔjabate kɔsa in na jango camancɛ fanga min n'o bi senna a wulikajɔ n'a cɛsiri Bɔjabate k'a dɔn maa jugu caman bɛ yen ani daana jugu caman bɛ yen minnu kɔni b'a fɛ ka kikaki de don jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilina dɔnnen don docteur Choguel Kokala Mayiga Bɔjabate a ka premier ministriya i k'a dɔn a ma ban sabula wulikajɔ ni jateminɛw n'i y'a mɛn considérant tubabukan na abrogé Bɔjabate nin bɛɛ lajɛlen ye tubabukan ye tubabukan minnu dɛsɛlen don ɲɔgɔn na ayiwa n'u bɛ ɲɔgɔn kofɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ka premier ministriya i m'a mɛn hali bi tiɲɛ don a fɔra ko colonel ayiwa Mayiga o bilala a nɔ na waati in de fɔlen don nka abrogé Bɔjabate m'o mɛn n'o duma fɔ Bɔjabate o kɔrɔ de ko Choguel Kokala Mayiga a ka premier ministriya mina a bɛna jaso sɔɔni min yɛrɛ bilala nɔ na Bɔjabate o dama dugu a la kɛwale ma y'a fɛ i ma kuma mɛn a da min b'a jira k'a fɔ jɔngo a la fɛn in ka d'a ye wa ale nana kama a bi to a la Bɔjabate a ka kuma o kuma i b'a mɛn a da k'a fɔ ayiwa min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga an n'an b'o jɔyɔrɔ fa fɔlɔ yan'a ka segin ka na Bɔjabate o bi maa hakili sigi n'o tɛ ŋunuŋunu ani kuma porokotolen caman bɔra maa caman da Bɔjabate i k'a dɔn yalima hakilina jugu de kun don k'o don jamanakuntigi la min ye colonel Assimi Mayiga ye wa i k'a dɔn ɲininkali tun Assimi Goyita ye wa ɲininkali tun bɛɛ nka n'i ye ko taabolo ta k'a lajɛ Bɔjabate nin b'a jira k'a fɔ hakilinaw dafalen bɛ ŋaniya minnu sirilen don jamana jɔli la a dafalen don Choguel Kokala Mayiga ka sagili Bɔjabate i bi da la k'a fɔ waatinin dama de don min kɔni ye minɛ ye n'o ye premier ministre minɛ ye a y'an ja gɛlɛya a ye jamana in ja a y'an variant jamanakuntigi kelen bɛ k'a bila baara min na a y'o minɛ fa bɛɛ lajɛlen na da la k'a fɔ sɔɔni kɔni mana se i k'a dɔn dankɔrɔba in bɛna a ka minɛ ta a ko n'i ye kɛwalew ta k'u lajɛ jamanajɔ in nin ye min ni min fɔlen don min ye bɛɛ k'i ta fa minɛ a kana bɔsi maa si la n'o kɛra bɛɛ an min ɲɛtaa ni dabalikura min ɲini i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bi dafa nin kun ye sɛbɛn ye Alassane Ba ka sɛbɛn don an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tuma ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA ale fɛnɛ tɛna jɔ